mɔgɔ bɛ taa fɛn caman bɔ sinemaw na ko n'i y'i sen da kuranɛ kan ka ɲɛgɛnɛ kɛ kuranɛ kan ko i bɛ halaki i bɛ kɛ mɔgɔ an fitininw kun b'olu ye quoi. Olu tɛ tiɲɛ yan. mais sen dara kuranɛ joli ka mɔgɔw fɛ. Allahu akbar. Donc fiction don. Fiction dɔrɔn de don. A kɛra surɔ wajulu kɛnɛ kan ko muso dɔ tun bɛ yen k'a ɲɛ kun fiyɛlen don a ti yeli kɛ fiyewu ayi mais nin kɛnɛ in kan muso nana a dama kasi a ka yelikɛ ko la sɔni an ka segin u nana 2000 d'u ma sisan surɔ wajulu kɛ tabali kan ko muso ɲɛ yɛrɛ la k'a bɛ se ka bɔ kɛba fo jija sigi la. Écoute, et t'es maloya du côté. Ben, à la soirée, là, ferme-moi.